Laɲini fɔlɔ kɔfɛ min labanna ni gɛlɛya ye janvier kalo daminɛ na ɲɛmɔgɔw o ni maabaw yuruguyurugu sɛgɛsɛgɛli cɛkɛda fɛ n'o ye bureau d'investigation sur la corruption o ni polisiw caman taara sani dugujɛ ka se o sigiyɔrɔ la sariyatigɛlaw kɔrɔ nin tun bɛ dagalen dɔgɔkun caman a ka so Seul sigida min ka bon kosɛbɛ. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw donna a ka so kɔnɔ u kelen ka yɛlɛ fɔlɔ kogo kan ni yɛlɛnna ye k'a jira k'u y'a minɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 o ni sange 33 waati la. O kɔfɛ u taara ni Yuni ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka baarada la a bɛ polisiw ka bolo kan hali bi. Abada Kore jamanakuntigi sigilen ma deli ka minɛ fɔlɔ. Ne y'a latigɛ ka jaabi di namara ko sɛgɛsɛgɛli cɛkɛda ma Yuni y'o fɔ jabɔ cikan dɔ kɔnɔ ka fara kan ko ale ma sɛgɛsɛgɛli nin ka yamaruyali hakika dɔn sariya siratigɛ la nka a bɛ a yɛrɛ di u ma walasa k'a yɛrɛ tanga joli bɔn jugu si ma. Sariyatigɛlaw ka ɲɔngirili fɛ ani ka sɛgɛsɛgɛli kɛ murutiliko la kojuguba min bɛ se ka ɲangi ni saya ye. Yoon Suk Yeol tun banna fo kana se bi ma ka weleliw jaabi o kɛra sababu ye ka jalakilikɛlaw bila ka mɔgɔw bila walasa k'a minɛ. Yoon Suk Yeol bɛ se ka minɛ sange 48 kɔnɔ ka kɛɲɛ ni sisan yamaruya ye. Nɔminɛni yamaruya kura tun bɛna kɛ wajibi ye walasa n'a sɔrɔla ko waati janya.